min fɛ o de ye k'a fɔ n'an bɔra CEDEAO la a bɛ kɛ sababu ye ka nafolomugu min kumaniya anw ma Boubacar o kɛn bɛ k'o da don a la a n'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛn min se anw ma nka o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ CEDEAO ɲangini fɛn fɛn de bɛ yen min bɛ Niger kunna Boubacar y'o wuli ka bɔ yen ɲangini tɔmisɛnnin minnu bɛ yen minnu bɛ Mali ni awɔ i k'a dɔn Burkina ni Laginɛ olu kunna Boubacar y'olu fana awɔ i k'a dɔn wuli ka bɔ yen o kumana sɔɔni an b'a walawala ni Ala ka jɛ ye Boubacar o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn pankulu n'o bɛ hélicoptère ko fɔ Boubacar ko a 15 bɔ ɲɔgɔn k'o bɛ ka bɔ Russie la u bɛ ka na jamana in kɔnɔ tuguni b'a jira k'a fɔ n y'a f'i ye cogo min Boubacar don na nataw la siga foyi den kelen t'a la min ye awɔ i k'a dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen ka an furumusow Boubacar o bɛ taa nanzan na hélicoptère la ni Ala ka jɛ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Boubacar an ka politique bunakun kan politique maaw bɛ lahaliya min na wulikajɔ ni cɛsiri min n'o bɛ k'a kɛ yalisa min ye gato ye u yɛrɛ dama ka jɛ k'a tila Boubacar an bɛ tila k'o walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la Nura FM sanfɛ min ye awɔ i k'a dɔn Sogɛl ka maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la M5 RFP Toto Boxe Seni Boxe Toto Boubacar olu dabɔlen don sɔɔni o fana bɛ walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Boubacar min ye awɔ i k'a dɔn dankɔrɔba in bɛ Algérie Imam Mamadou Diko Boubacar awɔ i k'a dɔn a yɛrɛ da y'a jira a yɛrɛ da y'a fɔ a ko ale bɛ sira fɛ ni Ala sɔnna ma ko ale bɛ nalen sɔɔni o fana bɛ walawala limanaw bɛ faamuyali sɔrɔ a la Boubacar o bɔlen kɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn anw ka sobaden minnu tun bɛ yen n'u bɛ faso tɔgɔ la Boubacar maa dɔw de wulila ka Ala minɛ ka réseau dɔ awɔ i k'a dɔn sigi sen kan Boubacar k'a so ninnu bɛɛ lajɛlen k'a feere sɔngɔ damatɛmɛ diya la a partagement jamanadenw kɔ kan dɔw bɛ yen bi Boubacar o bɛ ka awɔ i k'a dɔn kusukusuw dabɔ dɔw taara kɔsɔkɔsɔ nka kelen kelennin minnu bɛ yan Boubacar olu ni Bamakɔ kuraman janbile sɔɔni an b'o fana ɲɛfɔ Boubacar min ye buruko lahaliya ko gouvernement awɔ i k'a dɔn ko yalima a bɛ pain tɛ wa ɔ tɛ buru ye wa ça c'est du pain du pain tɛ gouvernement a ye dumunikɛlaw a bɛ ka a meleke Boubacar min ye awɔ i k'a dɔn sɔɔni an b'o fana walawala limanaw bɛ faamuyali sɔrɔ a la cogo min Boubacar jɛkulu minnu bɛ yen synergie d'action pour le Mali olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn transition civile dɔ ka sigi sen kan c'est-à-dire gouvernement a na kɛ min bɛ se k'a to awɔ min b'an kunna bi o ka bɔ yen transition civile dɔ ka sigi sen kan Boubacar k'o dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye min ye Maliba awɔ i k'a dɔn a bɛ se ka kisi cogo min sɔɔni an b'o walawala blanc jour blanc gagne stade malien de Bamako Boubacar awɔ i k'a dɔn min ye quart de finale Souley an don b'a kɔnɔ o kumana kunusa min ye awɔ i k'a dɔn an ye wulikajɔ kɛ ka fasa ban awɔ i k'a dɔn RS Berkane olu ɲɛna Boubacar awɔ i k'a dɔn an y'u dasi Diable Noir don an ye Diable Noir dasi Congo tɔgɔ la Boubacar o kumana sa fo ka Diable Noir kɛ Diable Rouge o kumana min ye sɔɔni o fana bɛ walawala limanaw bi faamuyali sɔrɔ a la ni Ala ka jɛ ye nin fɛn fɛn filɛ nin n'an bɔra k'an da don a la aw k'aw sɔgɔlen to Nura FM na ni Ala sɔnna ma aw tɛ nimisa ni Ala ka jɛ ye aw bɛ kunnafoni caman sɔrɔ bi don in na ni Ala sɔnna ma a y'a partager aw ka aimer aw ka kɛr'u caman bila bisimilayi ne ma hali bi wele an tɛ sɛgɛn an b'a da ka ɲɛsin mun ye tunkarajɛw ma ka ɲɛsin jɛmukan in kanubaw ma minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan hali sisan sa an filɛ groupe de sanfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'o sɛlɛ k'o kɛ siga t'a la o sabu kɛ nin waati in na Musa Boubacar awɔ i k'a dɔn ale de kumana Musa awɔ i k'a dɔn nka yanni an k'a ka fasiri ta Bada Solo min ye awɔ i k'a dɔn Tezara Solo Bada Solo Mɔnidi Zara Solo min ye awɔ i k'a dɔn Lipton Zara Solo Bada Solo tomati lɔgɔti de transformation de lɔgɔti transformation de tomate a lɔgɔti e de bɛ se a la o voilà o bɛɛ Solo Zara produit bɛɛ an bɛ Solo fo k'a ni baara k'a ye hakilina ɲuman ni miirina ɲuman sɔrɔ maa min ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri de bɛnnen don dun ka fa sabatili min bɛ hadamaden nikun lahinɛ ka dusukun sali awɔ i k'a dɔn lafiya yɛrɛ nati sijan d'i ma ni maa min kɛra o nafɛn ye Boubacar i bɛ fo k'i waliɲuman dɔn kɛ yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na Solo n'ale fora Pakala international Bada Pakala a fana ka foli bi yan Boubacar an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se Musa Sayon Gamara Boubacar ale de kumana a ko awɔ i k'a dɔn CEDEAO a jamana a maa dɔw bɛ Boubacar k'u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye ngɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka wulikajɔ kɛ u kelen bɛ ka ɲangini bere min ta awɔ i k'a dɔn ka jamana dɔw sɛgɛrɛ Boubacar awɔ i k'a dɔn o ɲangini bere ninnu ka fɛɛrɛ ɲini olu la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn Burkina Faso Niger ani Mali Boubacar olu y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛ CEDEAO la bi u sen t'a la sini kuma kun bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o bɛ chef d'État ko fɔ ani gouvernement ɲɛmaw Boubacar sibiri don kalo tile 24 tɛmɛnen yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Abuja bɛɛ lajɛlen
kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ in kun di dɔwɛrɛ Boubacar k'a lajɛ taabolo min bɛ n'a bɛ awayika dɔ an fanfɛ dugu ninnu kunna bi n'o kɛmɛ sababu ye ka bisibasa caman k'o lasigi awayika dɔ CEDEAO kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Niger ani Mali Boubacar olu min y'a jira k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO la bi u tɛ CEDEAO la sini k'u ka AES Boubacar k'o b'o de la awayika dɔ wulikajɔ kun gɛn b'o nɔfɛ ni jɛkuluba in fana awayika dɔ ɲangini bere min kun bɛ yen n'o ta bɛ ka nin jamanaw sɛgɛrɛ Boubacar ka wulikajɔ kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min ni hakili b'a la janvier kalo tile 28 awayika dɔ tɛmɛnen min ye awa kalo kelen u b'a n'o cɛ bi Boubacar Alliance des États du Sahel AES olu y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ko k'a banna pewu olu t'a la bi olu t'a la sini Boubacar o de siratigɛ la jamana ɲɛmaa minnu filɛ nin ye ani gouvernement ɲɛmaaw farafinna tɔgɔ la an fanfɛ dugu olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don tɛmɛnen ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin awayika dɔ nin waleya in ma a ko nin ɲɔgɔn ye belebele min filɛ nin Boubacar awayika dɔ a taara wolo min na o de ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin an bɛ donni minɛ ko bi u ye awayika dɔ laɲini minnu kɛ Boubacar fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o laɲiniw bɛɛ bɛ bɔ yen cogo min sabu n'i y'a hakili b'a la o don ko an y'a fɔ CEDEAO a tu tigɛ baw yɛrɛ ala barika la maa kelen bɛ yen min kɔni balolen don n'o bɛ awayika dɔ Yakubu Gowon ko fɔ n'o bɛ awayika dɔ Nigeria ɲɛmaa ko fɔ k'a daminɛ san 1966 ka na 75 la Boubacar ale kɔni ye awayika dɔ laɲini kɛ laɲini yɛrɛ tɛ ko k'a f'u ye u k'a kɛ tan cogo la sabu awayika dɔ CEDEAO sigira ni hakilina ni miirina min ye ni hakilina tɛ ni miirina tɛ a ye ɲangini bere sigi minnu ko a n'aw bɛ ka minnu tibi taba Boubacar a ye awayika dɔ bila u ka minɛn kɔnɔ aw k'aw sen bɔ a la Boubacar o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Umaru Ali Touré ale ye awayika dɔ commission de l'organisation du CEDEAO commission o ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bannen jɔn ko ala k'a jirala k'a fɔ embargo juguba min kun bɛ yen n'o bɛ Niger da la Boubacar embargo ye a wulila embargo tɛ Niger kan bi a t'a kan sini Fangulu min ye awayika dɔ mɔbiliw kulun bateau hali awayika dɔ kɔnɔni minnu bɛ yen n'a a bɛɛ balila k'u tɛ don Niger jamana kɔnɔ Boubacar a bɛɛ bɛ taa ni ka segin kɛ cogo min ka d'u ye sabu awayika dɔ sanction o banna pewu sanction min wulila Boubacar u ye min kɛ a ko ye o de ye k'a fɔ ko awayika dɔ chrétienw ka fɛn min bɛ yen n'o ye sunkalo o bɛ sen na wa an yɛrɛ fana ka sunkalo n'o ye an silamɛw ye Boubacar an ka sunkalo k'o fana bɛ nali CEDEAO u ye nin bɛɛ kɛ sa fɔlɔ u kun ko de ko awayika dɔ ni awa Mohamed Bazoum Boubacar ko n'o ma bila ni ɲangini ninnu tɛ bɔ yen nka bi ni ɲangini ninnu de bɔra yen ka sɔrɔ ka laɲini kɛ ko marabaa minnu bɛ yen bi u ka sabali min ye Bazoum ye Boubacar awayika dɔ k'ale labila parce que kaba ko a ko de tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i ye jateminɛ kɛ ko awayika dɔ sanction minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔ ni sɔrɔbolo sɔrɔ ani nafolo ko sira fɛ minnu kun bɛ Guinée fana da la Boubacar k'u y'o fana wuli awayika dɔ ka bɔ yen Burkina Faso Mali ani Niger hakilina min b'u la n'o ye k'a fɔ ko AES ko bɛ sigi sen kan Boubacar k'u sen bɔ awayika dɔ CEDEAO ko bɛɛ lajɛlen na jɛkulu in a maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bola Ahmed Tinubu ale ye awayika dɔ CEDEAO ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu b'a ɲini ninnu fɛ u ka segin kɔ segin kɔ yɛrɛ dama tɛ koyi k'o kana bila u kunna k'a fɔ min ye CEDEAO ye k'o ye awayika dɔ nin jamana ninnu jugu ye président min filɛ n'u bɛ Nigeria a ɲɛmaa ko fɔ a y'i sigi a kan k'a jateminɛ ko nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen na ko f'a ka lajɛ fɛɛrɛ ani dabaliw ka kɛ jamana ninnu bɛ se ka sigi awayika dɔ bolo ɲuman kan cogo min baaraw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min CEDEAO y'a laɲini nin jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ u k'u jija min ye awayika dɔ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar kuma ɲɔgɔnya ani négociation ani ɲɔgɔn faamuya Boubacar u ka se ka kɛ awayika dɔ kow ye ko minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi nati CEDEAO ko awayika dɔ nin ko in bɛ taabolo min kan Boubacar jɔn ko ala u ye waleya minnu kɛ u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jɔn ko hali olu ye damatɛmɛ walew dama y'olu de kɛ n'a ma ɲɛ damatɛmɛ wale dama damaw de kɛra deliliw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO ko k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na k'olu bɛna maa dɔw bila u ka delili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union africaine o fana ye farafinna bolo fɛn dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA ani k'a dɔn ONU a n'a ɲɔgɔnna caman Boubacar awayika dɔ k'u bɛna lajɛ min bɛ se k'a to olu bɛna se ka kuma ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Boubacar CEDEAO ko olu tɛ da o dɔrɔn ma koyi hali awayika dɔ sira minnu bɛ yen n'o y'an ka kokɔrɔw ni awayika dɔ marabakɔrɔw ye Boubacar ani k'a dɔn min ye diinɛ siraw ye k'u bɛna u sen don nin bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to bɛn ani kelenya bɛ se ka na nin jamana ninnu ka hakilina ye min ye u ka se k'o bila parce que ko wallahi usirana wa mina mun f'i ye AES ɲama ko in bɛ yɔrɔ min na sisan a kɛra dɔnni dɔnguma de ayi siga t'a la kɛlen bɛ dɔnni dɔnguma de ayi a banna o AES kɔni bɛ yen o CEDEAO kɔni a ko banna pewu fasa bɛ ban o bɛɛ la n'u bɛɛ malolen ma banna bɛɛ malola Boubacar u kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ nin ko min filɛ nin n'i ye jateminɛ kɛ Boubacar k'a kɔni kɔlɔlɔ tan tɛ ka ɲɛsin AES awayika dɔ o jamanadenw ma o kumana sa ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min bɛ se k'a to kow bɛ se ka lafiya cogo min nin jamana saba min filɛ nin jɔn ko ala min bɛ se k'a to terrorisme o bɛ se ka kɛlɛ ko minɛnw dir'u ma awayika dɔ minɛn min wari bɛ t'i jɔ fo $1 miliyɔn 100 a n'a ɲɔgɔnna
ɲɔgɔnna caman wakaro tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko min ye awa i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen Umaru Aleyi Ture a ko awa i k'a dɔn ninnu minnu filɛ k'u sen bɔ nin ko la a bɛ kɛ sababu ye min ye diplomasi sira fɛ politiko sira fɛ a n'a ɲɔgɔnna caman wakari ko gɛlɛya bɛ na a bɛ kɛ sababu fana ye min ye awa i k'a dɔn u kan ka fɛn caman sɔrɔ wakari k'o tɛna se k'o sɔrɔ n'o bɛ nin jamana saba ko fɔ a bɛ kɛ sababu ye fana wakari k'u bɛna kɛ awa i k'a dɔn visa o bɛna tɛmɛ awa i k'a dɔn ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka carte biométrique ani CEDEAO ka passeport wakari k'o bɛɛ lajɛlen ko o bɛna b'u bolo u bɛna fɛn wɛrɛw ɲini wakari o dun ko gɛlɛya tan tɛ o tɔɔrɔ tan tɛ o awa i k'a dɔn lajaban tan tɛ o tuma k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na banque dɔw bɛ yen n'o bɛ banque awa i k'a dɔn Ouest Africain de développement wari bondo tɛ wa ani banque d'investigation et de développement de la CEDEAO nin min filɛ nin nin banque ninnu wari mugu dɔw bɛ yen o bɛ to ka minnu labaara ni projets ni fɛnw caman ye wakari ko a bɛ kɛ sababu ye o bɛɛ lajɛlen fana o bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye nin n'a dama tɔ k'a jɛ minnu bɛ yen u kɛn bɛ k'a bɛɛ gulon wariko la wakari wariko in dun u ye min fɔ siga t'a la wariko in fana b'a la koyi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wakari awa i k'a dɔn wariko b'an na bi o kumana min ye awa i k'a dɔn CEDEAO u kɔni siranna wakari awa i k'a dɔn u bɛ ka nin kuma ninnu de dama fɔ jɛkulu min filɛ nin a y'a ɲini nin jamana saba in fɛ wakari awa i k'a dɔn désormais CEDEAO ka ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ yen nin jamana saba in o bɛ se k'u ka maaw bila ka taa min ye awa i k'a dɔn CEDEAO ka ɲɔgɔn ye o la ni Asimi de ka d'a ye k'a bɛ taa o ni awa i k'a dɔn Ibrahim de ka di k'o bɛ taa o ni Tchani de bɛ fɛ ka taa o yalima awa i k'a dɔn ni Guinée ɲɛmaa in de bɛ fɛ ka taa yalima n'u ka maa wɛrɛ de bɛ yen n'o kan ka taa CEDEAO ko dayɛlɛlen don han dayɛlɛlen wa hali CEDEAO ka awa i k'a dɔn a ye cogo di hali CEDEAO ka ɲɔgɔn ye n'u ka fɛn minnu bɛ yen an'u ka poste minnu bɛ yen n'u kan ka sɔrɔ n'u kɛn bɛ ka ɲangini kɛ Maliyɛn tɛ se k'i présenter maa wɛrɛ Niger Burkina bɛ tɛ se k'i présenter a CEDEAO ko n'o fɛn fɛn dabɔra an ka n'a ka di Mali bɛɛ ka présenter o yɔrɔ min na bi hali ni bɛɛ bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya da o b'a fɔ ko tabarikala u ko a bɛɛ ka présenter Bakari CEDEAO ka nin lahaliya min filɛ nin donc ala kɔni a kɛn bɛ kabako ye sabu a kɛnɛ in kan maa dɔ bɛ yen n'o bɛ Alasani Dramani Ouattara ko fɔ a ko a ka lajɛ ɲamukuji ko kuma in bɔra ale de da nka bi a ko in bɛ cogo min na nin jamana saba ye ko a ka lajɛ koyi wulikajɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa saba olu ka sugandi ka wulikajɔ kɛ nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ ka taa kuma awa i k'a dɔn jamana marabaa ninnu fɛ min bɛ se k'a to Bakari hali bi u bɛ se ka sigi kɔ cogo min Alasani Dramani Ouattara u ye maa minnu sugandi Fori Gnassingbé Bakari o bɛ Togo ko fɔ Patrice Talon o bɛ Benin ko fɔ ani Jules Madeba Bio o bɛ Sierra Leone o b'o ko fɔ nin jamana saba ɲɛmaaw Bakari a ka ca Ala fɛ don n'a nataw la ninnu bɛna wulikajɔ kɛ min bɛ se k'a to u bɛ kuma jamana ɲɛmaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ko a bɛ se ka sinsin cogo min hali bi n'o tɛ ko nin jamana saba n'u bɔra CEDEAO la ko a bɛ kɛ sababu ye miliyari 500 Bakari o nafolo k'u b'o perdre an bɛ miliyari 500 nafolo perdre an bɛ miliyari 1000 sɔrɔ siga foyi t'a la siga foyi t'a la tiɲɛni min bɛ don olu kun b'o ɲɛfɔ Bakari ne ye Facebook lajɛ o don ko ne yɛrɛ ka sɔrɔ ne ma CEDEAO ka nin lahaliya information in sɔrɔ maa dɔw bɛ minnu kun ka CEDEAO ko n'u ka fɛn ka ko tɛ kabako kun don a CEDEAO kun ka d'u ye CEDEAO ka ɲangini n'a ka fɛn min bɛ yen n'a kun kɛn bɛ k'o ta ka Mali ni jamana tɔw sɛgɛrɛ a ka d'u ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye CEDEAO kɔnɔnu depuis ne y'o don u bɛ ka CEDEAO nɛni ne y'a faamuya CEDEAO ma sigi aw yɛrɛ bɛ tila ka sigi n kɔ ayi siga foyi t'a la to yen wala aw yɛrɛ bɛ tila ka sigi mun ka gɛlɛn o CEDEAO de o CEDEAO ale de jigin kumaba ye ɲangini foyi tɛ yen bilen CEDEAO y'a bɛɛ wuli Niger ka embargo wulila a banna Nigeria président y'a f'u ye o président kɔrɔ in y'a f'u ye aw bɛ ka taa taabolo min na anw de y'a sigi anw m'a fɔ a ka kɛ tan koyi n'an ko y'a dɔn a bɛ kɛ tan ni maa minnu y'a sigi n'i y'o su wuli ka jɔ bi u bɛ kasi o k'aw ye kasi dama tɛ koyi aw bɛɛ bɛ kɛ sulu ye aw bɛɛ bɛ don a bɛ sigi a sɛntigɛ kɔnɔ siga foyi t'a la o tuma ka kan ka kɛ cogo min a y'a kɛ aw ye meleshi maaw ye u yɛrɛ taara sa u ye ɲɔgɔn ɲɛdaw lajɛ ka fɛnw ka nin ko in bɛ cogo min na a bɛna mun f'i ɲɛna Asimi in filɛ nin ye ka position min min ani Ibrahim surtout général min faralen filɛ nin a kan n'a ma farati o fasa banna o CEDEAO ko banna dɛ nin y'a pantɔ de e m'a ye AES bɛ ɲini ka bonya u ye fɔlɔkɔ wuli Sénégal n'o dun fɛnɛ dɔrɔn Sénégal faratɔ don AES kan Sénégal bɛ na an bɛ siran port ko min ye o y'o port nalen an b'an to la sisan vieux ɲamakuji fana ka dugu o daba wulilen don ɲama an bɛ mun f'i ɲɛna Coupe d'Afrique bannen o ka maa dɔ wulilen don bi ko juru min bɛ Côte d'Ivoire ka na Ivoirien kelen o kelen n'i ka juru fɔr'i ye min b'i kan ni min bɛ ka yaala n'Ala jɛ boli boli b'i fa ayi n ko hali kulo masaba o tɛ se k'a sara y'a ye wa hali kulo masaba o ka bɔ yen fana sisan yɔrɔ ci ko min filɛ nin ye ani misiri kari min dabɔlen filɛ nin ye a fɛ nin ye misiri gosi ka t'o kari k'o bin
ni caterpillar ka nisonja no yi ko be fe ka jamana je o de kama e ma ivoirien do bolé o e fambe ka manga ko amafu ya la folo ala ko ko de wari refere lidu ha ati bal mala ko libanais ni marocain ni jonu ko lu di asa ati bal mala ko ali yoro minu cartofle ne ki basoro ni libanais do ko yoro te marocain do wa be la bawla o ba a joka ke ko asane do abe sane do ala abe binaya abina sura lu anti magengoyi anti magen anti waso mala anti mal la jaba foi ambe buku ubena wallahi ambe buku ay maliko ni awo nambi yoro di nyoma amba di nyoma bisiki duna tan fe ngoyi ambe de kilini awo afrique de l'ouest ko awo ambe de kilini surtout ko wara ayna ko sobe wallahi ayna bismillah ko sobe mali do koy awo ba mali ba bendugu de ambe de benedu ya ayna ambi nyo ngam fo kiedo ambi nyo mburuja sa ambi nyo sugo manzi ambi fen jamange me si ko sirafe e bo kare tirunga si ko ban fe ade abana nanga dumuni ko ban fe aho manjement ensemble voilà ko sobe abana sigatala nyama mita tilela ngante ko di nyoma ngatu nyombulu bismillah nyama mita tilela ne be mbolo mba karika do be boni sebenye sebe munu kama ko indépendant sebe fura ini ya boko ba duru keme kononto ani woro ka be tenendo ma février kalo kilemuga ani woro samba fla ani samuga ani nani abena tamuye musukoro magolo be dogola nyama ati dese ajofana anna kera furutu bani anu soro ko jago sigatala dawda sangari ako ni wati na jegul mumbe nanga ma synergie d'action pour le Mali synergie d'action pour le Mali nyama uka la unité dore ko mu ne transition civile o kasigi senga ko drone yesira mundo be shika ango jamana ninka kici no be ba Mali ba o ko fo abana sebengela ko aku ibina e ka fo ko mu ye kalata mu no be premier tour élection présidentielle ko fo ango jamana kono o kumbule dalen do février kalo kile muga ani nani temane na manya ka fo ko mu ye kalata koni o do kumena ke ka transition ninka fusiro o dana nyama kalata koni anana bo adogo koro o sabe ko mu ye septembre kalo kile muga ani duru samba fla ani samuga ani saba jamana gouvernement bola ka communiquer mun konna la nu ya ira ka fo ko kalata mu no kumbule dalen do février kalo kile muga ani nani ko abe bo adogo koro folo sebengela ko o stratégie la sa jagulu mumbe naka ma synergie d'action pour le Mali jagulu ni ya jimna kala jamu ye parti politique ani kata faramunya association chamanga ulu keleme ka nywa sura akono jagulu mumba akona la anka ma plateforme espérance nouvelle jigiga pro no ko fura abe Hussein Amia Guino Poulo aba ale ko fo o fana mana boy mu coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Diko do be semasi afana be toina o nyama ya be ma bolo binanga ma ko Yusuf Jawara nyama no fana boda jagulu mumbe no be regroupement politique ko fo NVPN o fana be to ngonna la association Kawra le renouveau international na ale be Elhaji Umar Abdou Touré bolo ani kata framuye mouvement wuli ki jo Mali ani association Jama Eswara nyama no bala jele jagulu munu keleme kata nyo soro to ngono to munanga masina d'action pour le Mali u ko nga la unité dore ko mi transition civile ko ka sigi sega telela ko de Israël munu be sika ama jamana ninka akishi dawla sangare akoni jagulu sikina senga mu février kalo klita ani wolon vla temane ya fi na ka fo ko ni jagulu na parti politique mun ni société civile nyama ulle tale maka faranywanga ka ira ka fo ko be faka Mali ninka akishi sibiri temane na manya ka fo ko oku bena domu na ne élection présidentielle kunga ke anga jamana ale konna la nyama ni jagulu ngoni ubora u communiquer ke communiquer mun konna la ya ira ka fo ni fe mu ye transition maraba bolo nyama ko sigata la tabolo mun na aflu bolo ni sira mun na aflu bolo ni ko urute de Israël uta fe abada wakaira ka fo ko mi tulandela fanga transition ko doka fara waka nyama transition bambali ko ye fenye fe mun uti jena ya abada sebengala ko ni plateforme nanka mako synergie d'action le Mali damuso kumala ko mako sama ko ni bataki ti février kalo kile muga ani woro kaira ka fo ko mi kalata muno kumbulu dalo no ka be biduan yirema no be premier tour de l'élection du président de la République du Mali nyama ko adnana bo adoko koro de kulu nyaira ka fo ko abla wati la wati mu yera ko ni no odon ma don folo ko mu ye transition marabagaw nyama ko ibi na ka fo ku ye ni bo adoko koro ka soro ne jamana kono do ma be aka o wa kuma jamana kono do akilata ni ko onyi ngali ko ke maga ngora ma mu yera anko masina d'action pour le Mali ya mu so ngala nanga mako sam mu ye ni jakulu ko communiquer ko na la ya ira ka fo ko mu ye jamana ira gouvernement ku nye kalikan ko ke kalawru ko di ali
communauté internationale ma ka ira ka fo ko min ye kalata ko ni ko anake février kalo kile muga ani nani c'est dit jekulu nga fola ya ira ka fo ko na manya ka fo ko min ye kalata ko ni abora adogo koro nyama ko ni med deseni ira ka fo ko min ye flandela fanga marabaw nyama ko siga taala ku desena flandela fanga marabaw nyama ko anti to flandela fanga kono flandela fanga mun ati laba flandela fanga mun demeli na ka gele kosbe ko ali no ya soro ko min ye jamana kono don wulle no ku jaw senga nyama jamana kono don ngol mi ga wuli ka job bela jile ku ke ngani jekulu nga fola ya ira ka fo ko min ye flandela fanga bambali nyama ko ye fanye kutu do ala bi kutu do ala shi Allah kibaru daga shi mu karato da akele di ay ne baka na mudel lam ne da tala de mbaf ma ko faraka masguro faraka ya kala njugo min baka na mugele abana na mugele wala madu be ganyama ne da na mugele de kanan do ko ne da na mugele bismillah mindo edi akala na asaba no goyi abana ko dugule jaw radio nyama na promoteur be changera edi akala bismillah sabari ngela ko akoni jekelu nya yira ka fo ko munye nyini fe munye ko amake soro fenye ko ni fanga mun na dafrila 2020 mal don kunye mun layini ko sirata la ko amake soro fenye sabari ngela ko ali bin jokulu nga communique ko na la yira ka fo ko sanani jamana be maratu ko jugum ko na ko maratu ko amai wanyama ko munye fanga yira ko ni ko munye finitigu no bo soro sala ko fo ko kelema ka fanga ni ga mine ja ku yetete ku dilata ka ku tabla makai Dakuli na fo dende ka fol synergie d'action pour le Mali olu ka fole ne do makai afamna abana sigatala walai nema jagulu ngoni ayida ka fo ko mi ye jamana ko ni ko akera so biye ka jamana ka bla gela jugu o chama o konala ko mun ani ayira de manu nyonje o flan de la fanga ku ye gela do ayira de manu nyonje ko liberté publique u yo o confisquer wanyama ki be na ka fo ko ali an demeli jagulu mun fana be ku ye ngara mara dawnye regionaux nyama ki be na ka fo ko anolu chetelia mun o kuma nyonje la dara ko la ko ni transition ku ye gela do o bela jelena Allah akbar bismillah sabari yala ko ako munye synergie d'action pour le Mali nyama albi ukumara ya ira ka fo na manya ka fo ko munye jamana ko ni abeni maratu jugo o konala ko e de kera senekela e ikera bagamara e ikera moni kela e nyama ikera jago kela e ikera artisan e ikera cadrier mamare be akaja ko de fasu do nyuma e ko bela de lenga fara nyanga ko jamana be diga ngona la ko nga jamana ninga akisi ko jamana ka bo diga ngono albi munye jakulu nye synergie nyama ukumara ya ira ka fo ko dona na tawla ko lu bina wuli ka jo nyungo obla senga fasu do nyuma wuli ka jo lu bina bara ko obla senga bara munne olu dangala no ka ke wala samuye jamana be siga kistu ko mna ko lu bina bara ko osigi senga wadona na tawla ko ka ira jamana maraba ko he ka fo ko mi flandela fanga bambali anyama ko ani flandela fanga munna tsaka deme ko ye fenye olu to la bi ko ta alasini na fadi blade anya sama ka bo sebana ko ma ko indépendant ndawda saka de ali da fasiri ibuna obala eklala boyamne Bakari boya jaranye Bakari be bonya mbine sabu nyo defie an fanga minye Bakari weni sabu niye jetemeneke ma do de bi afo wati be ko minye awai ka do fanga sinama ton ka afasiru Bakari ubi nyina akoko an do kala Bakari ar Nura FM be da makaka ye fanga sinama ton wo ye fanga yo Bakari be da makaka ni ya an nga segan Bakari abi soro odefe nga ambi alamine noye siga fu itala wa meri siribe ambi fu baba adama anga fuli biye Bakari ambita ya no beta bi kalanya atemana minji misra fa matema minve wakaro ko ni adama ko mana halbi ala ka ni sababe wakare kata misra sigila ka fulila singire terima ndem sen teri minya awai ka don gundo fo nyogo wakare abwadini sangare salan nabi wakare amba fu ka wal nyumando ko no go bwadini ma kwa sangare kwa salan nabi ko jigoro ni ka obedi ku ka kenewa ko amdalai ka obedi ku ka kenewa ko ka seku sinenta pabe ka ko nyini ganye pape na ye pape nyini ga ni jabi mi mbora lambo fo nyoy sala nabi nga fuli biye wakara mbita indicateur der nouveau wakara mbisho ni sikaka sedu jara akumambe sedu ko minye awai kado angata M5 RFP M5 RFP wakara minye awai kado bishi basa B M5 RFP wakara nyon ko furgo bobbe M5 RFP wakara nyon lebu B M5 RFP wakara minye surandera ni basa ni awai kado nyemero bala jele duna kuko bayve wakara dabari bana sabu minye awai kado
M5 RFP anya ndega nyeshi yoro mi wati temenuna wakari kle awekado abika boy abola ingaba wakari fasiri keba ambido aka fasiri kono akonja kulumi mvle ne mi awekado ni abi wele ko M5 RFP wati temenuna wakara kumflengulu nchira ka da kulunchi abido ni ko bi oflengulu no da kulun to minutura wakari ulu bela jele dibika waranga ko mouvement mimbe no kama ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP kerengere ne ala minum be no lu shele lembe ko mana boka ta shogel ko kala mayga ale fanve wakara bi don mene ko bi explosion yere dama te ko yengo ni awaragara wakara asaba ko ropelena ko bi don mene ko bi jakulu yi awekado tanazi fla bulu fara fla wakara awekado ode bomba kono gele mo soro do refe vice président ya wakara gele mbela jele soro la ode fe ko mana bisa akembe jakulu fla etuni ulu wulula ulu bangara M5 RFP kono wakara mbiye a jakulu fla nyingal de be yelma shogel ko kala mayga awekado ale minati shele fanj me de fe fatirka bako ako faso diun malien diun be dabali bana sabu minye awekado anyere labamba anyere nyiniga maliko do wa yere ko do wa ko shugono no fe ko do wa joro ko do wa wakari ni mbebe nyiniga lula nga minye awekado docteur sugar ko kala mayga aleka tonde minu be no be M5 RFP mawkufo wakara bi don mine ko bi ako kera c'est tout c'est fini sabu ni wati na minye awekado ministre ko min be no be umaru awekado jara ko fo wakari ale ko ni ko ale de anina ka mo lugo ko umaru de vice président kana tro fando vice président korom mimbe no be wakari karamo ko trore na bo kufo wakari alifana naka mo kalikado ko awekado luka joro de bo lubulu ni wulula muna wakari ambi balika bo mingala ma 7 do de be awekado no yi awekado déclaration de publication do o de boraka bi de kuluminu yebulu no kala obe FSD abo kufo EMK BPC JM5 AR Mali minyi awekado CAMPSI ani MPJ faso wakari numbela jene ya jira kafo lukonika mamimbe no ye imam Umaru Jarai na le ministre yake aunga jamana ngono kateme wakari ka le de awekado minye vice président yoro la yoro mimbe na be M5 RFP na bo kofo barata yakulu mimbe no be awekado fando en kofo mingu vice président ko no be wakari ka trore na bo lu kofo wakari ulu ko ni fana ya jira kafo minye awekado ni ngoy metabulo minga fo fini bo fo nerebo nga Umaru kam moko kabi wati mina sugal sugandira ta ke premier ministre ninje no be wakari awekado ka trore na bo kofo mina mindira ma wakari ka tse ko mina fa donc ala awekado gele sugu bela jele be a joro en ko adesara ka fa o bela jele temene go ka boy hali ka la je jakulu minum be ani barake da minum be min bi se ka keso be M5 RFP maw yelma awekado lu se ka shori yoro soro yoro me wakari ka ma se ka bara fo dengele ama se ka ke usrafe wati mina ulu yo boko bi kerengere ni ala kalo kle muga minye awekado déclaration do bora mouvement espoir mali kanu mali kura mouvement espoir mali kura jakulu yi awekado wakari ka trore ale bo jakulu ndila lu fana ko wakari ka wulili ulu ya amme ulu ya ambine ba ulu yera ko ni jeranai sabu minya awekado ko imbi tabulo minga kamera gwandu nga jabi imbe tabulo minga ko bi wakar ninja kulu fladi flenesa ka nyugon kunfurgo bo nyugon kunfurgo bo nti dore nyugon yemimbe ni wakar yere itwama na yo buruda nyugon ye keneka wakar itwama awekado atarani finitigu de o finitigu wakar lu ko ni kera shogbe ka fambe ke shoni makoroni ka fambe do nywana o fambe shoni makoroni lama wakar awekado fando nun dimina ulu ko kulu ti jenai o bakari yere itwama ale fana ka maw ya jira ka foko jongo ala ko nunu minu fle ne ko siswana ko gwena sabu bunya kise kele bakari ko mota awekado ka parti segere finitigu ko mo lu bunya kuma mashi bunya bakari ni min fle ne bakari awekado ko ni na ke toto boxe seni boxe toto bi ni e bololo laje bakari fo were ti M5 RFP M5 RFP Kamil Bitar Shogel abana o dama o de awekado fe ngono bi akok mana yoro ingoni bilama M5 RFP wakara kajugu Baghdadi mau ko ni best be ko nyema na bo kanyeshi mami ma o de dangoro banye no sugar ko kala mbay gay premier ministre docteur sugar yaluma awekado ninja kulu flyna sugar bina ta côté medefe ngal to me asgiledu ngabe don me ko bi kuma ko ni fora sabu déjà sugar ko ni ya damene ma do be minu mbaka kabinela minu ka awekado na yo lunume wakara yo lu chama nga nomination ayo kasi olu minu kasira umamu ajaraka mode do wa tari awekado itu amaka mode do wa makori make ala ka do nga na wulula mina duna na tawla amanya fo nywanya M5 RFP c'est tout c'est fini abana fasiri flani abana Sodu Jara wakari awekado l'indicateur de renouveau atiti maninga aka fasiri do bunya bala buya jara nyama bon abalilawa jumende ayam se gere fe ka fle ngolo cha ayama ba ne mu ngode ne mo fe na mena wa wallahi ni mfoyena amena abe sansa ko
ni famena MCRP nya fiye ka dese isa fe mali sanjoli jola bi mali kele inde kono wallahi sanjoli jola ni numbi nyando u don no go fiye temesira ni fiye nasira ambe nundo sanjoli joli ala nu so do ka ni fem ya be do ma ye ali wati temeno na nga abe fambe fe wa mi mene toro ere ni je fembe c'est-à-dire malien ado bi atuma do lama bakara bi komi anyina kadi quoi on oublie très vite malien nyina kadi di do de bi bossi sansan ka foko vive ibeka ka wuli ibeka nofe atita bi atita shini bala be fo dunu bi fo ibeka be fe ndama fe be ke ambe ni nketa o shute ko o dugute je o ibeka kele bi dafri ibo mo kele unde ye iba foko dami nkumbu kunkunu oni bi tikili mamuni ibeka bibo ma kele unde bi klaka na tuguni ba kula minu na ka mbalani dunu taw nofe so welela bon o bino luminu nofe ulu fana be kla ku shelu nofe abe mali kura faible ya mali ko bitanye atita ay no ye ma de bem sen kuyi anya fa ngo ba la ulu ka kele to kuyi wa a klaje be bitambi do ba la ulu tay fangay wallahi de ala do tay joro ko kele wallahi sigatala beniga jakul on ta M5 ep malikura ba dama o sugal fenega fen klalen flani ko magela sa ko galale ko galera de ala kan sa ba vraiment jamana ka here bunguna jama ala ko latige amina rabbi ni woti na Carol Valentine ale na limbe bokari Carol wa akelen do awba ani gafura awa bedu ani gafura awa bu nyambe awa bana ko so ka gindo akuma bana gafura awa do no muso ni laydu bokari imena ngam mayela male fana nyoye de sigatala awo wallahi bolo kelen do de ayi wuli bal bilakido wa atita makiya min ba kuna kanja bo fo abita daka shino wanna ko ka be jinatike ko ge ya baki awo sigatala na murtile fen fo makono ya murtile ba te murtile bolo bleo ne bantew ne ba ne amene rodon a perri ndekafle mama nyawa be ko ingalama be ko ingalama mon père bokar nan jigina Idrissa ka kibaria biam Idrissa kuma société madla kuma frère et fils anga kutilachi anga kutila aka kibara biam me kibara fi ala kan ni sababe na sunama Idrissa mako ani bara bismillah sigatala nyama ne be mbolo ma karika do be boni sebanye seba munu ka mako témoin fasiri gala jakulu ni yu ka fasiriye nyama kono munu sugu ya kelenye olu de be panyo anfe munye eliko irisi no be keleke panguru ko fota anen duru nyona nyama e ku te sirala kana bamboko wa sebani ngala ayira ka foko munye irisu ka keleke chaw koni ku bika chaya anga jamana ale konnala adugulente mashila ka foko kisira mumbe no be lakana osira ko okofo nyama ani kata framu sira chama nga onne irisu ko kwankeleme ka antiga ko di nyama sebani ngala ko abeni kana wati jambo mu irisu ko keleke chaw ba keleke fa nyama ku bika kele koni yimbugo shibokoro ken watina anga wulu masri tabaw konu kere flala nyama akara sababu ye munye terrorist dama mumbe nanyo ningana nu ko karaba anda ko shi kwa bona ko sobe ngala ko namanya ka foko ubulika to irisi jamana ye deme chama takanye shi anga jamana ma nyama ko irisi jamana ko alibi ube faka tamen deme goyi ko marifa ko irisi jamana kalekani do ko munya anga musula gaw nyama ko bela jelenga ta munye na sampanguru kelengele ula ngala ko osiratika la saku ye kibara ko suro kibara munne abora asungoro kaira ka foko munye helicopter ta ani duru nyona helicopter munu nube koma ke ama fo helicopter munu ma dernière génération nyama ube sulike kereka ube sulike fambela jelenga helicopter munu na nyona ka dogo mu ye farafina ide dugolo safe nyama iba ka foko ota ani duru kura pele nyama ko abesira la kananga jamana ale konna la ngala ko ako abena ke so wabu ye munya anga wolo masri tabaw ko la yini fe mune no de betalike ka pamuru ni ka chaye jamana fanta nani bela jelenfe la kana obisaka boli jamana fanta nani bela jelenfe to muna na manya ka foko munya anga chefini tabaw ko la yini ne yo oye wa odun se ka ke abada fo pamuru ko o ka chaya o kama nyama kibaye ka foko kibora ko ni ayira ka foko wulika to bela jelene bela no senga ni watina ni pamuru ta ane duru pele kura ala papier amabo ala wanyama akele abeseka jamana kuturu ninga agarde Allah akbar ko ako nunne besira la kana anga jamana ale kono ako kibora ko ni mayira ka fo ni pamuru nunu ko asana to ji nyama ko mo ko nto otuka do asika ko ni je femuna ko ni ye Vladimir Putin ay lawru mun di jamana ma ay lawru mun di anga malima ako sikata la ko ni Vladimir Putin ni ya kele nga ka lawru ninga abo asira fe ngala ko ako ni manake tuko sika ko ni
de faire mon panguruta ani duri nyona irisuka hélicoptère deuxième génération anyama kwa be sira la ki kuna ba ko ha Allah kibaru manyana muna fa flani anya sama ga bo témoin ko na la ibunya obala Bakari témoin ma obi foku walimando Bakari ire be fo ni bara ini chesri Bakari minya abay kado nyena tiga kundala kaja Bakari nye dun kacha angu yansigi wati temene na amba fo de ko hélicoptère min be malibulu Bakari nani duru woro shegi Bakari be amba ko ni hélicoptère wallahi abe fofo nuna na edru bi fendo boala nuna na edru bi fendo boala me bi ananyinde bi sabani fla dafale de wallahi ni hélicoptère na de droit la kani ci kitika doda billahi anyinde bi sabani fla dafale abada kono ne abeba da kono wanyama nanya flyira ipla suro mu medogola okatani bakeli subuku oui la hawla ta mali do ala est-ce que ambetna hélicoptère kelengele soro mena movie Ola amba tasigi so savea nambita kutubu la ife ambata selibe teme nyama amna nga hélicoptère sigi sanfea wasol akana marwatike kuma bana ala kani sama ambe do akuno ro kan shele Allah kibaru ma yanje na ma shele kata faransi nayi Allah ubem siga ke faransi awo gaibta ni tuwa anebta ne be na ko bitawo wala am tuwa wallahi otube nebitawo sika fu itala Bakari away kado ala kanisa bobe Bakari minya away kado ngoroke ani mburange shishulu na ale kuima ko siku kera duguye Bakari wo kore ko nyere pra tulumana siku kera duguye ni jibi da che ni ya wele na ke ko siku kera duguye aga shishulu aga fu ha ko nyana bora ani mburange sigatala Bakari minye away kado gafure awa kumana awa shwadu trore ay niye trore akumana nouvelle horizon ay kuma abeka wagido isa gafure wa akumana nouvelle horizon kono ako minye away kado ninje abi Algérie abi wati jambo Bakari minye imam Mamadou Diko ngo ala away kado l'éclairé ati meublé Bakari kwambi na yebo moko ako minye away kado grand imam badla bugu ninje away kado adonné do kosobe sabu minye autorité morale do mouvement mimbe na bwele ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP ale de kera sobouye ana jengo minye El Hadj Ibrahim Bouakar Keita ala ka hinela ka daro nema Bakari ka ale ka fonga que c'est tout c'est fini donc mana sa kumbi jamana ko ka bi wati jambo wati do kuma sira c'est so ale wati sira Bakari ko minye Algérie kabri décembre 2023 ninje no be imam Mamadou Diko ko fo akumeni yoroina Mamadou Diko do ko ni ya akun hakila ka fo Bakari ko bulu biribiri kati kalfa yoro dola Bakari ko akunyo de dabo sabu ni jatemene ke ayira ka fo imam Mamadou Diko ale ni maminu be ni abay kado jamana marabo ko bumanci wala tikila maw dedo ko terrorisme dedo ulu njera nyu enve mimbe talike Bakari away kado Algérie o Mamadou Diko kunu ayre de koni ayajira ko ale kenera wasiga tala minya away kado jamana ale binali Bakari minya away kado video kunguruni amanja ko sobo koy imam Mamadou Diko akanu bo ni malien dew akumanu fe imam Mamadou Diko yajira o video ngonnana ka fo ale sigini na jamana ngono Bakari away kado wati ko do koy non da ale binali akani ngere nga ayajira ka fo alhamdulillah ale be tabulo mi ngay ko bi kenya nana alhamdulillah ale be geje aye away kado fuli ani tonni la se akanu bo bela jilema wati gele ngonnana minu ngera so buye ka deme akwa be malien de bela jile fo jango te minu ye duwa ke ale away kado ani awa maminu be minu kumba ale kibare onyini wati be abanyi ni alafe ala ka sigu yerema minya away kado ngaya nyumani hakila nyumai ala ka sigu ma ako aujourd'hui ote biye sawa ko Dieu merci ala ni che je me sens mieux bi ko ni alhamdulillah bi kausa otrike ba ko imam away kado Diko bora jamana ngoka away kado abi kalo fla bonyo abo bo Bakari away kado o kera sobuye ale rek ngo ko atara Algérie misiri do be ko ajira ka fo ko misiri Bakari ko de inauguration ko de binake o misiri min na fara ko binake akubake ko ngani wati laban ngo nana ja misiri inauguration ka kera angoro kunu Mamadou Diko ko kale ko meka min gono o bana sa kenya kera ko masigate min away kado ale imam Mamadou Diko Bakari ale bin nale Bakari away kado fajiri ke ba ko akoko ni ala sonama ko si Dieu si Dieu le veut je reviendrai très bientôt au Bercail ne ala sona ma soni mesla ka botun wala si Dieu le veut mon retour n'est plus pour longtemps atim ko meta arrêté mesi ngana ka botama hakila jigina Algérie kalo kleta ani kononto en 2023 minye président algérien mimbe ale de awele ani away kado bo man chola tikila ma do be lutara kata nyu anjroy Bakaro bisi basa o barka buana en kosobe akera so buye malini Algérie away kado anana fo nyango akera so buye mali Algérie anyanga ambassadeur anyolu wele be dimina be furgura
laban nana kunja muna mali ya jira ka fo pour que ko inga ba ale ko ni be kangarda minge kanyeshi Algérie ma o de Algérie kana mashi wele ble mali tola kata mali kungango kibaria fo asoro mali marabaw ni mali nyamaw wakare ka fo kulu to kalama bisa patri ke ba no ye awa Shahidou Traoré ako awai kado minye Imam Mamadou Diko aka sigini min vlene ma chaman be minu ngoni sigimbe ka kono nga do fana be wakare lu ko ni awai jorole do ako dafe koy sabu ne jatimene ke do ko ni ajira ka fo mado ani transition mo bi chugo mi o madugo mashila wa o temene ngo ka boy do yera ko ni ajira ka fo minya awai kada ni mali jugu minu vlene ka nywa soro ni yoroko floina o ya to bela jile bisi basa o temene ngo coordination des mouvements association SM président Imam Mamadou Diko no be sema su ko fo lu ko ni na manya ka fu ya ko danger bi ko ina ko sobe wakare lu ko ni wele dake ka nyine awai kado kanu bo fe be ka to ika position na be ka to jorola be ki chesiri be se ka to ko be se ka noya wati kele ndela sa minya mouvement de soutien lu ko ni ajira ka fo minya awai kado do mouvement de soutien do boledu ina fi bora ki dado minuna a ka jakulu to bolla minu fana ni awai kado transition mo ko bilama abisi basaledu wakarango ni bidoni mina ko bi il va de soi Mamadou Diko jenyo no awai kado akanu boyi ku kanga jorokoyi sabu ni wati laba ngonna na minya jimin duruntuledu wakari awai kado fiendo bere mimbe numbulu wakari kado ka fa ko ni uba firi fala nani mami mbena ele ni setu c'est fini anya ye ka fo minye awai kado akaranga ba do be wakari lu mine ne do bi ube bulula Imam Mamadou Diko awai kado angoni bidoni mine ko bi pour que akalla hadiya kasika do Algérie tablengoyi nana na manila de wakari awai kado minye o laba ona don fasiri fle awaka fasiri do minye nouvelle horizon aka bidon boli ma virgule faraka ma point faraka ma virgule boala ma point boala bismillah manyana nyama ne be mbolo ma karika don teliyala karika don de sebanye seba munu ka mako inter de Bamako sebani ke ba alete mawore yoroso yorokodi lake akumara aku anga jamana politique bunaku ane buna dama denya bunaku yera sira fe ma munu be na ma fu mako on politique nyama ni wati na ku ngol do kele me ka tu bolo ko di nyama kayila ka fa ku be fe ka gouvernement dino national ko nyini o gato kla nyama ku be fe ko bara ko oski senga sebani ngala ko wati muna munya anga jamana bulika jode be sina gele muno obanga jamana la obisika furanga boy tukumna nyama ibaye ka fa ko wati kele ne mado kele me ka wulika jo ninka bla senga ne fasu de njugo muno olbe jamana ko ka nyama o kele me ka feran dabali bela jelenski senga u yere ka yema wamani yere kun u yere ka soro nyama wala sa obisika soro tukumna no buka intérêt personnel o ko fo sebani ngala ko ube fa ka feran ni dabali jumene ke o be talike gouvernement d'union nationale nyama gouvernement d'union nationale muno nana sigi senga abeka sababu ye ni ma chama kubu yira soro a gouvernement o konnala sebani ngala ko ako kabi doni munga mai bai ka fo ko miye colonel Hashim Koita ale nana fangata wa munye premier ministre ya o dira docteur Sugal ko kala maiga ma nyama ka damina doni na fonga na blame wati mna comme sisa politiquement ko ni utakele men kubika kusani kunu ye dukuja ko mungalita nyama be kuma kura de muda sebani ngala ko no ya soro do ko ni oliye fiye fata fa ko ni ko oye olu kele mega feran dabali tika senga olu biga gouvernement ko ni ko odeme wala sami transition o besika kishi to kumuna ngamo ya a parti politique ma do fana be nyama olu fana kele mega complot de labe jamana kono koy wasika tala munya mamu nga la ni yedore jamana aka klaf laye nyama ibaye ka fo ku no olu kele mega ku tika ko di nyama nyama saka ni wati bela jile ni manunu ube na masafara de film ye fula de la fanga marabo se ngolala saka ni wati bela jile na ku ka bara ko ni anyeshine ndo oma sebringala ko ni jakule ni ya temna ka alaje a chama mbe bara yara ko ntula koy bara kelempe mumula ode politique sebringala ko na du manya ka fo ko munyi politique ale shube ni ngana du anga jamana ko na la ni manu nu ngon dangal no ka fo ko ne politique shuna na do ne ma ko lu nu bolo do ko na ka play ko sabu ko ulma bara wara fo do jamana ngona politique ko sebringala ko ode kama be fe ka feran da bali bala jelen ko ke gouvernement dino national ye ale be se ka sigi senga to kumna la ku na ka ministre ye o ko na la wala ma o krefe ma do na do sebringala ko ako ali no ya soro munye jamana ngona ko na la ni wati na adugulete mashila ya bolo fon ko ni o so o ka gele o bi la kana bali ya ko abe jamana fando lo ga unata be munye jamana ko de nyuma bela jele nyama ko bugu dishi go shine munye ni fla de la fanga manu nyoko ako munye fara fana kuna wule de bela jele nyama bela jele migi dishi go shine fla de la fanga maraba nyi ringala ko munye on politique no be politique ma ko fo u desina yoro muna ko sigata la ko munye fla de la fanga nu nyama we feran da bali ko sigi senga munye malion jiki kundal me fam ko akara jiki tuku dai ringala ko ako kabi san double dushi bai ka fo ko munye anga jamana abe gela bele bele o konna la ko ma wora maga so biye ka bla gela konna la koy nyama ni politique ma nu ne kera so biye ka bla jamana
konala sabani ngala ko akuna manya ka foko miye flanjira fangai unna kana bla bilai bai ka foko ye bara chaman ko ke ma ku te sigi sigina ka fo fe mun no be siga ke an jamana kono nyama yo bara ko sigi senga afolo ye fin du mai nyama mu ye force d'occupation étrangère mu ye ministre na bargani na servole munu kuma an jamana kono nyama yo lu bla dilen genga bo an jamana ulu konala ko sabu ke ulu kun na kunye ka terrorisme ko kele ganyama ulu ire kon nali akara sababu ye ka terrorisme ka soko bugu kama o gena ka bo an jamana kono sabangala ko no fana boray ni flanjira fanga maraba yo wule ka jomu ni ko ke mu ye onije munu fana ne siga kale nduka fo ko na fulumgu abena ko srafe wala samu nye groupe armé nunu ka duma mo soro ka gelata ni nga se population civile mauma nyama o onije chama fana bebi ibena ka ko flanjira fanga ngara sababu ye ninga birifini ngoni ninga se ko bo kula sabangala ko akono fana boray fe mun na ke balna ko belebele o de ba talika ni watch la bay na mu nye communauté économique de l'état de l'Afrique de l'Ouest dam so ngala nanga ma ko sidawo nyama ni flanjira fanga maraba na ira ka fo ku te sidawo era la bi ta alasini nyama ko kala sababu ye mu nye gwara daba no opposition ma ko fo nyama ku se ko joro ku se ko sidane ndo nyama ubuka yira nyininga akoy mina ke to ko ji amena te mesela jumene fe wala samu ye bolo khoni akada tigana wallahi ngala ko akomu nye to munu suga kele nyama ulube tama nyon fe fe wallahi ngala ko akina munu obula o de talika gouvernement kura ko o kasiki shega gouvernement d'union nationale o akina de be sena o bolo ko wala sa o kasiki senga o buga fera ni dabali bela jele ko tika sega winye diama munu be na mafuma communauté internationale nyama o be fe uno luku tega ko dinwama communauté internationale ko lu deme ka geranda ta kanyeshi ango jamana maraba ko ma o ja ya fo gouvernement d'union nationale o kasiki ne gouvernement d'union nationale no o sigira nyama abeka so biye uluna do wala ko ni ko o soro o ka wasiga tala ni jakulu nu ku ne communauté internationale u bolo de dile men nyoma bika fo ku bo bara ko ke sabengala ko akoni manake tuko ka don ka fo nyama malido meyro muna bi ka fo ko mu ye politique ma o bena se ka ta ma wala wuli kana mu ifla dala fangai ka ndege ko malido na nyama fe no ka be gela ko ngala kon ko ko ngoni abe tabolo muna gouvernement d'union nationale na sigira senga abe ka sababu ye mu ye malido kana ne jigi waro chamai ko sabu ke amba don ka fo ko jafa ko okera kanya ci fasidoma fasidoma nu ujole ngoni otora ngela ban nu wakati la gouvernement d'union nationale nyama ko na sigira senga siga tala trajon ko akira na fon leni anya bo interdit bama ko kono yoro so ali afasiri ibunya obala bakari yoro bi foka wali mando bakari ire be fo ni chesiri ni wuli ka jo bakari minya awai kado la siren bakari nebe shoni siga leka la siren kumana ako awai kado minya aunga jamana imeblu bob bakari awai kado ko luta ku ke yere sa ku ke yoro bakari ku ke awai kado fatnye bakari fendo femini akembe ko lolo bay nga anga milliardaire chama mbembi na fulumugo tuni be minungu bakari a chama awai kado ni kasubu no kasurundere akoni eje timeneke minye awai kado minungera sobuye ka awai ni imiblu kui wakari ka awai kado atnomobo wakari a chama mbembi kembe ka wawirita shori wakari a chama ntara koso wakari minundun tolimbe ambi anyini nembe kiriti kila mawfe ka tele jona ka karanga da uswa tege kanga da minga tege ka do lukan telela mimbi se ka tofa so don ka hage mi wakari ambise ka bo ukalama akoni eje timeneke ibaye ka foni ngo imbela jilina hakilina jigina minye pol économique et financier commune 3 de district de Bamako wakari ale wuli ka joke avril 2021 enquête bilibili awai kado ko daile enquête ka se ka fere ani dabalike mimbi se ka to awai kado bobina se ka ko kalama ko mimbi talike awai kado imni imiblu ko nu ko mimbi talike ula ko procureur minye awuli agongon wuli awati wakari o procureur kele ami don mine ko bi o de kembe kiri tigala mai awai kado kiri bunago obe ale de bolo wakari kulum wasara dere ako de temenengo ka boy ne je temeneke minye awai kado mali gouvernement ale transition tokola lu de ko ne wuli ka joke ka nyini inspection femno be awai kado de domaine affaire foncière du ko sirafe ka segesegelu ko lu dabo segesegelu lu nana wolo muna kana ye ka fo jetemino chamangera jaja minye awai kado jamana kunganga na fulo minzoro yedo immeuble nunu wakaru ya buruja ka ken ngasira chikulai nga jamana yere fana kunganga na fulo minzoro wakari jaja jamana ma awai kado on na fulo so ako conseil de ministre ande nana kana nyini ministre minye awa domaine ministre fe akala jetelela ka wuli ka joke mimbi se ka to awai kado ko bi se ka nyesoro wati ndila ambela jile ba do ka fo ashumi awuli la akmana wati mina abika kuma jamana diun fe akasa mesame ko anaka akila nyuma sira fe aya fo bela jile nyena ka fo mi critique la mo ko ni o ka laje ministre kasoge dossier fe de be mimbe kasa jugu be min no fe aka be wugu ba ka bela bo wakari ni agri bala san 2013 agence de gestion immobilière hakilina dira alidima awuli ka joke kan ngoyi awai kado ka besgi singa mimbi se
ka to away kado immeuble num se ka feri wakari immeuble num bita fo muga ani fla jatela tani wolonfla olu koni olu ta kera chugumi adibidibi baraka ka bun kosobe mata do akera chugo wa feri chugumi abi ma kabana gwa akoni ya jatemine fonctionnaire chairman be minu kumbe commission ina wakari abela jele kera multimilliardaire wari de bitoni mbuku wari ngora yoro ma ko make alay ka do da ko ngoni ube commission ina pingera so be ka nga immeuble ko lo feri wakari alul mawni nyanje directeur général mimbe ni away ka do asei no be awati ko fo no chek sidia ya ni be ko amako khalifa atoko bala ko yi bakari ko fe aba kera ministre ibrahim bakar keta ka wati yelsa aye bara mingia away kado abiseka récompenser chugumi no ye sarai bakaro tege bolin ko ka boy burongono ni shinimbe away kado mami vraiment ni ngoy na tuguni abe kalulu siso abo ko fo directeur commercial ACI mama away kado jenepo secrétaire général ministère des domaines de l'état ani affaires foncières minya away kado o kera o wati sadibu away kado jabate ale DG Koroye patrimoine bâtiment de l'état madame si Awa Diallo awati ale de directrice nationale des domaines et du cadastre ale de kuyoyi mami don mine ko bi wakari nungoni away kado utro be away kado ko jugula wani ala sona ma nyine be critique la mo fe ka fere adi dabali beke ka wuli ka joke min se ka to kelengele minum be no lu mata folo wakari fere ka ke katike dawka no de a chamandara ko yi chamandara ala kan ni sababe wakari ka fulla se kanu bande me ba bema ali do ko sogole to radio nura fm bi kono do ani nani to bi murumuru duru ambe la silika ka bo yoro mi abe ko nyumani wereda abo kufo ni mogo bana 76 33 43 03 yani kata wakare minya away kado ambita fobugu ni fobugu kufo ibe nyono mara kufo ni okufo ibe segu kufo ni mbela jilebe John Wele minya away kado fobugu ko Mamadou karamogo Mamadou muri ani kala Mamadou minta tu ka nemu Mamadou mi na bise abise na tise ababla Mamadou mi ayefuru chaman tugu Mamadou mi ngera sobuye ka dendi away kado musokono gwambato ni balugo kono gwambato o chaman bama Mamadou mi mbe dalyo babulu wakari na bise mina aboke kasa dana wakari mi away kado fogo ga Mamadou subhana safune babulu abana safune ni yere timina kada foli fe kosobe sabu kibare oduma chaman de ba no fe kibara shuraka wara duma chaman kaba ko safune awele 79 85 85 41 safune ko yere temene ngo kabuye awele fen wara chaman ba wara de bidila kuna dama denga mogoti ba wallahi mogoti ba atibande sikatala mu ya kamalen jani nyama nati shemu na ba fondi sikatala na ba shemu na ba fondi sikatala wa bike de nto amadu atoy Mamadou de wala Sibalamin awo Bokar tede Mamadou ne ba kalamo wala Mamadou ne Bokar ne bebta nyam fe ayi fukisa ni bebta nyam fe o te nyongo ye fami emia ni be olu be halile alu seben jugulu kaja ABCDB JKLM M be fo dana e be fo otali sragleve wala me damna konna chama burula aw bidamne na non c'est tout c'est fini ma damna bidamne ina damna ko fere gana ay fo abda duru ven mi la kana fo bugo Mamadou dangoro bay itekasigi ko sobe ndambila 79 85 billahi ndambila 41 ko sobe ani che chama njera ko ne be klengo de fo Bakari ka nyini alafe ala kanan da inge sababu ye ka mase kanu boma min be ke sababu ye ka uchuru yalma ka gele suma yalma ka gele si angira amaine sigata la de wallahi na sababu bora wati ambi ala ende wele o ya tigi to fasile ka bwanda apeo ka nyewuli sani jian wuli ti ya ka damne benga kana oxygène fo nura fm fo bugo Mamadou to benda ko sobe Ulibal jude sigatala anga fulibai shamuwa aniko konga fulibai sigatala wala kwajara nyama la sira nebe mbolo de mbona ite chari baba ere koni yo abita Qur'an inde takana ko l'un des meilleurs amis du prophète paix et salut sur lui s'appelle Aboubakar Aboubakar de oni Boubakar tekele go abekele ayi abala ni tarabangila ni Aboubakari ani Bokari wallahi iti ka war soro mbo fiye de wa muna mun fona fiye na ni tara bangila Mahamadou ani Mahamadou fene abenya ay ne atoy Mamadou de ale toy Mamadou ne toy Mamadou nyake Mamadou ambe Mamadou yi Mahamadou ay ale Mahamadou ay fuka nyewuli Mamadou ay ambe de Mamadou yi Mamadou Jarafo ko ko Madu Karamogo Madu voilà ani ne toy Mamadou Maïga e toy Mahamadou Maïga akanja ko intike kele buyi
bismillah awo bismillah oh ifene awo la siran e ne buga do ni ala ce do be wulin ne ko ya bitu sila ne ma be bitu sila be fulla saba franci ka sila ni wati e ka ce nambe ha jo malawa karamogo mala baroni mala baroni mala abe kene ko no a courage bala kusube kani ba abinya nana suna bismillah wa abinya ne mala sila ne be mbolo do me bona ite chai ako buru ko abe dinga na ke ko ya anga jamana ko no ko kuma na ko munya anga jamana gouvernement ko kuma na buru duna unyama ko yamine wa uyu tromper de wa miye ka mbato go biye ka de fie odongo do de ngole ne ga jurula ak minyini kambuko amuna wallahi de alai ko anye dumuni ko gele fo ko ango ko sugoro ko de ka gele ko anya sinsin sugoro inde kan kosobe ka fo ko sugoro ko ka gele mais ko minye maloyi ko songo be mina ka mason ko fo ko malo ka gele chugo min ka mason ko fo ko nyo ka gele chugo min ka mason ko fo ko du joli de bmb min te sugoro dun ka nga sabalisa ne ko ngombal make ngo min volé be sebe ngono ngambo de fo sangwa nyambamba o de ka o de sebe de ka nyala bulu ka no o sebe ndo chugo chugo ay malu ko fo ngo ay sango ni min sebe na juro ko ko chama ngo bo shewra mba fo muda ma fo bi ak nga fo bi de molo de ka gele abu suguro ko fa ngere suguro don an suguro dun am ko suguro la ne ko ngoma ate fa ngo bi tay ma jija de ima te ka buru ko ma fo atiki bina wele ka fo e kulu te buru yere no alache gafe nga gele nguyi ngoko Allah ki ma wadi la sebe mbati ye kalambadi ni alache ngi be klala kuma min do be wulil do ke kaba kodu ye da walde bi ba na malu ko de mafo suguru ngo de ma fo de bete de afo ente de da ita no fe ala gani saba be wallahi de alai ne ma la siran ne be mbolo do me bona ite tari munye SDD akumara akwanga jamana gouvernement ko abina fo ukeleme ka consommateur no be dumbo ko fo e ko akelente ku jamfa ku tromper wa se benengala ko munye buru ye siga kuntala kibara go shira ka be février ta ira ka fo ko munye février ko ni o damina ko shiga tala ko do na bo buru songola e be na ka fo ko kuna foni ko ni abora mamu yera yoro o be talike ministre munna abe commerce kuna se benengala ko munye ministre munna abe commerce kuna me do na ko biga asibe ko na dimi o sabe ke ayelema ka foko afora ko dobe na bo buru songola na mamu be akaja no lieu détaillé no be fero ke karo ko no la ulu ko ni buru ko ni ulu famla la ko doro me ko o mabo ala buru kala kele u ba fere doro me bi woro to na kakoro e ma ko abuga fere o to ko kele ni la bi kakoro akuni du ajite mena kala jamu ye gouvernement ko ni kale ala ane buna dama do nyana be kalo kle bi shaba ane kele samba fla ane sam ko ane nani kaira ka foko mu ye farni ye ane kata fara mu ye buru ka ko dobe na bo o songola an ko jamana ale ko na la o siratikele la sa u ya ira ka fo ko munye farni boro kulo bi duru boro nyema ko kumedi ma wa duru o kama yo black na wanani ane keme woro ako o beka sababu ye munye buru mumbe na ma fa ma ko petit pain nyema ale kunga fere ma drome bisaba waka ale be na muga ane wolom vla o kona la buru mumbe na ma fa ma ko groupe nyema op me bi horo la ko o songo ko o be na bi duru ane nani nyona la ngala ko o kumana ko mune kera mune kelembe wala sa ali bi buru abuka fere munye bi woro anga butiku konna la munye ko fe mundo ko munne kera akanya fo jamana kono do nye ngala ko ako munye mali do ngono ngusigile no akaka fo ko munye fevrier kalo kili folo samba fla ane sam ko ane nani jamana gouvernement yo kunga muni ko boka ida ka fo ko buru ko dobna bo asongola mali do ngusigile no ka fo ko shika kon tala ko fevrier kalo kili folo ko dobna bo buru songola ngala ko ni duya jitemna kala je munye farni mungu ko ni ayida la ka fo ko dobna bo o songola ga buru ko ni ko fera ko ni ko o mabo o songola anga jamana kono ngala ko akoko ngoni metabolo mna na foko bi na manya ka foko me jamana marabo ko ni yetabale goshika ira ka foko mu ye buru nyema ko dobna bo asongola na mamu no be akaja no lieu dumba o ye na mafu mako consommateur olu ko ni fan fe buru buga fere dakoro mna salon abuga fere o dakoro la bi ka ira ka foko dobna bo buru la nyema ngoni me rom na ko suku ko na la ko angoni jetimina foitaka ka ira ka foko dobora ala na fon flene anya bo mu nyira sidan ko na la SDD ale ya fasiri ibunya obala
bordo bete babu nyana bakari yere be fu wali mando bakari halibi awayka do fasiri ambika sa kunje yoro ambe limano be fu kakanu ba be fu bakari indépendant l'indépendant awayka do suri ibrahim makulubali bakari ali de kumana ako minyi kubu mimbe nangwa makukup de la CAF bakari ala barikala mali tondo be na bi wele ko stade malien de Bamako bakari akabiye o sorola quart de finale blanc gagne bakari ako minyi awayka do 5e journée phase de groupe awayka do mimbe talike coupe de la CAF stade malien de Bamako kunu ale wulika jo ani chesirge minyi jablu noir du Congo awayka do ka fasa bawlu nyena kile ani kanangolo bakari obike sawbiye stade malien de Bamako minyi awayka do tike bi soro quart de finale abiti dayen doli fasirke bako ako mali kuru kara be représentant kele mimbe awayka do no ye chobo kele ni mimbe mali togola bi awayka do ye stade malien de Bamako wa ala barikala aye mali kuna wulo ala ni wulika jo ni chesir mimbe ni awayka do comité de gestion no nyama ya be Mamadou Samaken Douama Sam Jama Ali Bolo ani kado Ousmane mimbe na bolo ko Ousmane Bagayo ni be ko amako kele fo katase awayka do minyi dangoro bayi no be agiba ko fo bakaru luka wulika jo de konnana no baraka nyugon to bela jele dasira mi madama se mima bakari abede wulika joke stade malien de Bamako ale ko ni tachugo anyena ko sobe sabu ni hakli bala kubu be mami mbolo mali kono bi kafu to la awayka do stade malien de Bamako du ayata san 2009 o de stratigala bakari ni compétition kele ndila awayka do stade malien de Bamako jablu noir ayati kunu minyi stade du 28 mars la bakari awayka do bikele minna dona mami ngera sobuye o bella sin awayka do kuma ko fo sanga bi kono do na wati ko ni min vleni journée kele awayka do de toura minyi awayka do stade malien de Bamako tande be awmbulo bakari ande be na koso ako minyi awayka do RB Berkan aleni groupe D aleni awayka do ale ka match bi na tan sabu jakulu tande ba point tande ba fana bulo nga match ngoni atana bakari ni mafri abana fu ani fula ako de strategala ne jatumine ke baye ka fo phase de groupe o min vleni awayka do ni ala sonama baro bi damine kalo kile sabano e mars kalo natai ako stade malien de Bamako ani RB Berkan awayka do lude bi na nyuan soro ni ala ka je pour mim tour min benali nga mi nunga wulika jo abebe ke joro folo o de nofe note infla bela jele ulu qualifié o kuma bisa stade malien de Bamako awayka do abarakelaw supporteru comité de gestion wulika jo ni chesri min be ni be yake be foka be wali mando blanc gagne stade malien de Bamako wakari awayka da hagele wati mi wati de tekaw di le nyama stade malien de Bamako wati mi na chauffeur du wati de tekaw di le nyama minye Mamadou Samake bada Sam Jama wakari anaka chedung be foko wali mando Ousmane Diakité Maraka stade malien supporteru be bi foka be wali mando be ni chesri o stade temena blanc gagne baraka kesa même se ka to awayka do jonjon am se ka ale sangorota sabu nyini fon de bi na doni sisa sa nyini fem bayre minye wakara nyebe kubu indila ala ka ni sababu o landa yo am mana do samusa mata wallahi ala ka ni sababu alibi amba fo blanyena bonne chance blanc gagne et le Mali avance voilà nima muyenka dansri bi kuna fonna o kama me fulla se kanubane de me ba bela jelima yan angabo ame do munye ni wati na munye kenkeleri sona nga bonyema wati na ambeta munye Senegalaw jigi jamsabugu pondala Senegalaw jigi na ale ko fara murubo na dogonu keleme kana dayele awye awbu de be ko awye Senegalaye awde furu Senelaye amogo be sumasi geregere la manaka asugo aw sugo di karoti salati furuntu bani amana ke sumasi sugo aw sugo di awde magobo o geregere la aba jigi sebe murubo ana dogonu na o mogo mun fena be ne bi mu go furu kono na keleme so be ka gele ko la sugo Senegalaye fema be se ku jigi sebe munye Senegalaw jigi la femu bolo nu ya fie furu kono bingo kono oyo obani kitu sigoro la kamuru ana dogonu ku wele 73 33 64 33